bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni tilimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ, aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Falaye bi juma in kalayara dɔɔni dɛ. Yomali jumati an bɛ dugawu kɛ sa an ye bato minnu kɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ an ye. Min ye an ye seli minnu kɛ an ye dugawu don minnu kɛ Ala k'u bɛɛ minɛ. Ne yɛrɛ munumununa bi Bamakɔ han. An munumununa dɔɔni. Somajefu n taara ye ji ɲɛ bɛ cogo min n taara o ko ɲɛɲini Fala ye n ye dɔ faamu a ko la. An ka hakili to an ka ji la koyi. Ji min filɛ nin an bolo nin ye an k'a minɛ ka ɲɛ. Somajefu mɔgɔw ko 100 sarada la olu bɛ ji min d'an ma 80 de bɛ bɔ ba kɔnɔ. 20 o ye kuluwojiw dugujukɔrɔjiw ani a b'a fɔ mun ma sa ko eau minérale ninnu olu u bɛ dɔw ta ka kɛ olu ye ani olu yɛrɛ bɛ minɛn fɛn wɛrɛw fara ji de kan fana han. Olu fana bɛ i ɲɛ bɛ ji jalan in na tan a jalan tɛ han maɲɔgɔlɔn caman de bɛ k'a la. Tile fila in na an ye ji ɲɛ ye cogo min mun nana n'o ye u y'o ɲɛfɔ an ye. Directrice kura de bɛ Fala ye muso de don ale ye Fatumata Saragata Tarawele a bɛ Bokomulakaw ka sigi la. Ayiwa an n'a fana ye ɲɔgɔn ye Fala ye miirina minnu bɛ a la ni baara taabolo la sa ala an n'an da don o la sini bi ɲɔ ka ca wugu la. Ɲɛbila kumaw la Donald Trump ale ye farafinna jamanakuntigi 5 bisimila a ka taafan n'a ka nafan k'olu fɔ u ye min bɔra o kɔnɔna na an na o da maaw tulo kan. Wɔlɔfɔw fɛ yen e ko tɛlɛ ma daminɛ de. Sɔngo ni joma ye karilen don ɲɔgɔn na dɛ. Sɔngo kɔni bɔra k'i ta fɔ. Falaye fanga ti kalifa muso ti kalifa nafolo ti kalifa. Nin saba nin si tɛ kalifa. Min b'a la o de t'a dɔn koyi.
kuma t'anw ka farafina fangaw a kuma ma nɔgɔn an yɛrɛ fɛ yan jamanakuntigiw n'o ye IES jamanakuntigiw olu bɛ taa ko gouvernement yiriwali baara min bɛ sen na olu ye lajɛ kɛ nka a kɛra ka bɛɛ to i ka jamana kɔnɔ a b'a fɔ o ma ko visio conférence min sɔrɔl'o la an n'o d'aw tulo kan min ye anw yɛrɛ ye n b'a f'i ye n ko n bɔra bi Yirimajɔ ani Asa Bajalo de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an ka CESCOM na han da kun yɛlɛlen don bɛɛ n'i kun taara min fɔlɔ o tun bɛ pikiri k'i la fu hali ni mala t'i la o tun bɛ on pikiri tout le monde ne ye n bolo di Asa Bajalo ma n k'a ka biɲɛ sifɛman sɔɔri ne t'a la n ko dɔ in ma na anw ye fala ye an na dɔ fɔ o fana na an ka musow ye se sɔrɔ bi filanin bɛ yen u ni Gana kelen ni kelen minnu kan ka taa coupe du monde na olu ma ɲɛ sɔrɔ nin ye kibaruyaw la belebelew ye an bɛna minnu fɔ k'a yira fana ka fɔ malikura taa sira hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sigira ko kunna ani yiriwali kuntalajan ni saniya ale ni an ka malikura taa sira jɛkulu mɔgɔw ye baro kɛ su in na ta ne yɛrɛ bɛ ɲininkalikɛlaw la n'Ala sɔnn'a ma ne ni BK anw y'o baara kɛ a kɛra danganda la a b'a fɔ o ma ko Kanoye club baara in kɛra yen an b'o d'aw ma su in na aw ka se k'o jala nin y'an don ka ye fala ye maanifin ko f'i ka k'i yɛrɛ de ye jamana o jamana a ɲɛmaaw olu m'a dɔn k'a fɔ ko min ye jamana ale ko ka bon ni ko bɛɛ ye o jamanadenw bɛ sɛgɛn lafiya o tɛ kɛ u ye Mali kɔnɔna na fɛn damadɔw kɛra maa kan ka jira o sɛnɛ na koyi hali n'o y'a sɔrɔ a dɔw kɔ ma jan na kosɛbɛ an bɛ se k'olu fɔ bi Alpha tile la k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Senegali ka taa Faransi jamanakuntigi kunbɛn Alpha ko k'a ti taa Amadu Tumani Ture tile u ye défilé ba kɛ tubabulakaw fɛ yen ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ nanzaraw ka wolomasiri tabaw ye ATT ko petu k'ale tɛ wuli n'aw hakili bɛ accord d'Alger signature don na Ibrahim Boubacar Keita ye kuma min fɔ a diyara maliden bɛɛ ye fala ni waleya fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ kɔ bɔra ko la ko min ma nɔgɔya an bolo nka bibi in na minnu y'a fɔ k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la ka tila ka segin a kan k'a dɔn k'a fɔ ko ATT wo Alpha wo min ye IBK ye o u bɔra jamana min kɔnɔ olu fana bɔra o jamana kelen de kɔnɔ u bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka fɛn kɛ ka ATT kunnawolo ka IBK kunnawolo ka Alpha kunnawolo olu de bɛ fanga la bi n bɔra k'o de f'i ɲɛna sisan n ko fanga ti kalifa muso ti kalifa nafolo ti kalifa tɔ fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka fisa ni nafolo ye donc su in na an bɛ taa lamɛrikɛnw fɛ yen fala ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lamɛriki ale yɛrɛ kun ka yɛrɛma hɔrɔnya san 249 na o ɲɛnɛmana anw yɛrɛ fɛ yan nka lamɛrikɛnw yɛrɛ fɛ yen jamanakuntigi 5 o kun welela Donald Trump fɛ Donald Trump ka weleli senfɛ sa fala ye min ye Guinée Bissau jamanakuntigi a y'o wele ka Mauritanie ta wele min ye Senegal ta ye k'o wele ka taa fara Liberia ani Gabon kan ni jamana ninnu sugandira kun min na lamɛrikɛnw y'a yira sa k'a fɔ ko yiriwali baara mun bɛ olu bolo sɔrɔko mun bɛ olu bolo olu ni jamana 5 u bɛ se ka kɛ ɲɛbila ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ tiɲɛ do jamanakuntigi ninnu u sera lamɛrikɛnw fɛ kabini kalo tile 8 fala ye kalo tile 9 u ni jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye n'o ye Donald Trump ye maaw bɛ sama mun ma fala ye CNN sanfɛ télévision na directement la min ye Donald Trump ye a bɛ k'a fɔ farafinna jamanakuntigi ma ko aw t'aw tɔgɔ n'aw jamu fɔ aw ka discours jan ninnu dabila fɔlɔ wa tan tɛ ne bolo ne ka ko tɛ se ka kɛ tan cogo la a yɛrɛ ko k'ale dabali banna ko dɔw b'u la k'olu yɛrɛ bɛ anglais fɔ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan koyi o kɔfɛ Trump ko
ko min ye u ka bisimilali bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔna na k'a y'u bonya k'u karama k'u ka nali k'u fo o hukumu kɔnɔna na nka a b'a ɲini u fɛ k'u teliya koyi min ye programme baara kan ka kɛ cogo min na k'u ka dan dɔrɔn u tɔgɔ n'u jamu fɔli ma an'u ka jamana ninnu u ka discours janba in u k'o dabila pewu min ye l'Amérique jamanakuntigi ye Fala ye ni jamanakuntigi 5 bɛɛ lajɛlen a bɛ k'u kɛ i n'a fɔ namugula sogo a bɛ k'u kɛ i n'a fɔ u ma bɔ jamanabaw la a bɛ k'a kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ kɔni wele ka tila ka dɔgɔyama ta ka ɲɛsin u ma nin waleya in a kɛra Maison Blanche o kɔnɔna n'o ye Américains ka faama sigiyɔrɔ ye ni juillet kalo ale tile 9 min ye Gabon jamanakuntigi ye ani Guinée Bissau ni Libéria ni Mauritanie ni Sénégali ko a b'a ɲini u fɛ fana u ka minɛnw ɲini n'o ye kɛlɛkɛminɛn ye u k'o san koyi o senfɛ Trump y'a fɔ u ɲɛna ko kɛlɛkɛminɛn ɲuman o ye Américains ta de ye ko bi ko n'u y'o san ale yɛrɛ n'u dɛmɛ koyi yaasa ka dɔ fara u ka kɛlɛkɛcɛw olu jɔyɔrɔ kan Trump y'a yira sana k'a fɔ min ye l'Amérique jamana ye se min bɛ a ye jɔyɔrɔ min bɛ a la fɛn minnu b'a bolo bi n'o ye kɛlɛkɛminɛn ye n'u y'o san u ka sɔrɔ ko ta nasira fɛ e ko a tɛna na u dɛmɛ di a yirala sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye a ye foli ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma minnu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka Bamacɔni ni Jugawale kɛlɛli k'o sigi sen na a ko ni Ala sɔnna ma olu na dɛmɛli kɛ ka ɲɛsin o waleya in fana ma min ye Amérique jamana ye k'a y'a ɲini farafinna jamana minnu welelen filɛ nin ye n'o ye Mauritanie Sénégali Libéria k'olu ka sɔn maa minnu bɛna na gɛn ka bɔ Américains fɛ yen Fala ye k'u ka olu bisimila koyi ko hali n'o y'a sɔrɔ a kɔmafali bɛ kɛ ni sɔrɔko ye sɔrɔ min ni o ko bɛna fɔ nka nin waleya min fɔlen filɛ nin ye Fala ye u ma nin dankɛnɛmaya kɛnɛma maa si ye maa si ma nin kuma mɛn fo n'a kɛra maa minnu ni baara in kɛra olu ɲɛna États-Unis y'a yira fana k'a fɔ ko a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na nin jamana ninnu u sugandira sɔrɔ min bɛna na se ka kɛ nka min ye Mauritanie jamanakuntigi ye ale ko kɛnɛ k'a ye k'olu ye jamanadenni ye ko olu ka jamana yɛrɛ kɔni k'olu ye jamanadenni ye ko sabula ko mɔgɔ min b'olu ka jamana kɔnɔna na k'a tɛ se mɔgɔ 500,000 ma k'olu ye jamanadenni ye ko sabula ko olu ni États-Unis cɛ ka jan ɲɔgɔn na k'olu ye jamanadenni ye ko wa fana ko ka kɛ olu ka jamana yɛrɛ sigicogo n'a kɛcogo bɛɛ lajɛlen na a ye nin kuma in fɔ nka min ye jamanakuntigi in bɛɛ lajɛlen u ni Amérique mɔgɔbatigiw fana tilara ka ɲɔgɔn ye sɔrɔ yakubayabaw jamanakuntigi tɛmɛnen kɔfɛ nka min ma bɛn maaw ma Fala ye foto min filɛ ni kile filɛ k'a yira nin ye maaw tun bolo ko Donald Trump kan ka wuli k'i jɔ nka l'Américains ka laada la u y'a yira k'a fɔ ko a ko bɛ kɛ tan cogo de la n'an bɔra États-Unis kaw fɛ hali bi an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye a ko ni Ala sɔnna a ma 100 sarada la 30 a n'o fara minɛnw kan sa minɛn minnu kɔni bɛna ka bɔ Algérie kaw fɛ yen Libi ani Irak ko jagoya ko a bɛna n'o tindili ma olu kun min ye waleya in ye a ko utu kalo tile fɔlɔ ko o bɛna na daminɛ ko Donald Trump a y'o kuma fɔ Trump y'a yira sa k'a fɔ fana min ye irisi ye ko ni Ala sɔnna a ma nin juillet kalo tile 19 a n'a laseli kɛ ka ɲɛsin irisi ma sabula nin waati in na irisi ka ko bɛ ka taa sira min fɛ ani irisi bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ale ni Chine bolo dilen don ɲɔgɔn ma ani jamana minnu bɛ n'olu bɛ BRICS kɔnɔna na n'a ma kɔn ka kuma ka fɛn dɔw ɲɛfɔ maaw bɛ se ka mun faamu ko a ko irisi tɛ se ka to a yɛrɛ ma tancogo la bi na min ye diɲɛ magobatigiw ye min ye diɲɛ senkolaw ye maa minnu bɛ bi ko olu yɛrɛ bɛ diɲɛ taafan ni diɲɛ nafan dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko irisi la u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko Chine ko tɛ se ka to tancogo la Donald Trump ko fo fu ka siri nin ko in de la koyi ko wa ko n'Ala sɔnna a ma juillet kalo tile 14 o tɛ sinikɛnɛya k'a na bɔli kuma kɛ ko wa fana ko senfɛ min ye minɛnw ye sa a n'olu san ka di Ukraine ma koyi min bɛ taa se $1 miliyɔn 600 ma ko a bɛna n'o minɛnw san ko ka se k'o kɛ ka Ukraine dɛmɛ ale ni minɛn wɛrɛw ko yaasa Ukraine a ka se ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin irisi ma irisi fana ale ni Pakistan u y'u bolo don ɲɔgɔn ma koyi usine min tun b'o fɛ yen n'o ye sidérurgie usine Karachikaw fɛ yen n'a jɔra kabini Union soviétique wagati k'u y'o sɔnsɔn k'o dilan kura ye jamana fila in u bɛna jɛ ka baara k'o kɔnɔ irisi y'a yira fana k'a fɔ ko n'o ye BRICS ye Brésil ni irisi yɛrɛ ni Inde ni Chine ani Afrique du Sud n'olu b'o kɔnɔna na sa k'u bɛna n'a dayɛlɛ farafinna jamanaw ye ani jamana wɛrɛw ni dɛmɛbaa jɛkulu wɛrɛw ye
ko yasa a makama ane a daraja bɛ se ka bonya cogo min sabula ko nin waati na jamana caman wulilen no k'a yira sa k'a fɔ min ye irisilakaw ye u bɛ birisi min sigilen filɛ sen kan nin ye ko fo a ka sinsin a ka jɔ a jɔyɔrɔ la o kɔfɛ sa Union Européenne jamanaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛmɛ sarada la 84 k'u bɛna u ka o musakaw ta sa ko ka se ka Ukraine ale dɛmɛ a ka kɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa minɛn dɔw bɛ yen k'olu ɲini ka d'a ma yaasa a bɛ se cogo min na ka kɛlɛ in ka se sɔrɔ a la fala ye n'an bɔra yen an bɛna farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa n'an ka dɛfuw fɛ yen premier ministre ale ye parti ɲɛmaa ye n'o ye PASTEF ye Usmane Sonko kununko alamisa a ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli bɛ tali kɛ mun na min ye Gorgui fila ka kɛlɛ n'o o ye ale Usmane Sonko ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye n'o ye jamanakuntigi ye ale Usmane ale premier ministre ye ko nin waati na ko maaw tun bɛ fɛn fɛn fɔ dugudugudun kuma na salonbaw kɔnɔna na wolofaw fɛ yen min tun bɛ ka kɛ ŋunuŋunu ye ko Usmane Sonko bɔra k'a da ŋɛnɛmaya koyi k'a ko min bɛ ka kɛ ko a ma ɲi bi a kɛcogo ma ɲi bi wa a ma ɲi sini PASTEF ɲɛma a ko sa ko min ye maaw ye minnu mɛn u bɛ ka fɛn minnu mɛn ŋunuŋunu ni kurutu la PASTEF kɔnɔna na ko ale bɛ bɔ k'a hakilina fɔ ale ye politikimaa ye min ye PASTEF ye ale bɛ maaw la maa minnu y'a tutigɛbaw ye ko miirinaba min bɛ ale ni Diomaye Faye ni ɲɔgɔn cɛ ko suma sabajɛ do fala ye ale Usmane Sonko ni ale ye premier ministre ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ale ye jamanakuntigi ye ani El Malick Ndiaye o y'u ka wasabulon ɲɛmaa ye k'olu jɛra ka bɛnkan min sigi sen kan ko bɛnkan in ko kalekan min don ko maa fila kalekan tɛ dɛ ko a b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u ye min fɔ ɲɔgɔn ye ko bi ko jɛkulu dɔ fana bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Camp Manuel k'u y'olu maaw fana fara u kan yaasa fangata baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min ko Ala de b'a dɔn gindola ko min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko hukumu kɔnɔna na o gundo ale b'o to yen fɔlɔ baara min bɛ ka kɛ bi ani ko minnu bɛ ka fɔ bi ko o ye ko ye min y'ale dabali ban koyi ko ale yɛrɛ y'a mɛn fala ye k'a fɔ ko nin waati laban in na min ye maaw ye n'o u y'u ka tɔndenw ye k'olu taara tubakaw fɛ yen ka taa sa ka taa maaw ɲini maa minnu bɛ yen bi n'u bɛna kalata san 2029 kalata baaraw labɛn koyi Usmane Sonko ko ale ye nin waleya in kɔn a y'a yirula k'a fɔ k'u bɛ ka min kɛ nin ye ka kɔn ka wuli ka politiki baara ɲɛbilaw kɛ ka taa tubakaw fɛ yen ka taa maaw ta ko san 2029 ko munna k'u b'o kɛ ko ale yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ka ɲininkali se fo yɔrɔ jan na koyi ko maa minnu y'a kɛ k'u b'u yɛrɛ kalama a ko yaasa ka nɔgɔ bɔ kuma bɛɛ lajɛlen na ko min ye El Malick Ndiaye ye n'ale y'u ka wasabulon ɲɛmaa ye k'a y'o ta seere la koyi k'a yirula k'a fɔ bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ fangata hukumu kɔnɔna na ko nin de don wa k'a y'a ɲininka ko karisa an bɛnna nin de kan wa ko a yɛrɛ y'a fɔ ko ayi ko nka ko munna aw bɛ ka taa nin waleya ninnu kɛ ka kɔn ka taa kalata min ma se fɔlɔ k'o ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Usmane Sonko ko a ka kuma na ko min ye waleya ye n'o ye politiki waleya ye PASTEF bɛ min kɛ ko ale bɛ sinsin o de kan ale bɛ baara kɛ n'o de ye wa ale bɛ ko kɛ a b'a kɛ ni jɛlenya ni tilennenya ye a tɛ se dogo la ko nka ko sigana kuma minnu bɛ ka fɔ politiki dibidibi ko minnu bɛ sen na bi ko ale b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ale de ye jamana premier ministre ye koyi ko wa fana ko premier ministre ko jɔyɔrɔ min b'ale la bi a sen bɛ dingɛ min da la ko ale ye ko caman kun ale y'i da de a ma sɔn ka kuma nka a ma ɲɛ min kɔ a wulila ka taa Bassirou Diomaye Diakhar Faye fɛ yen n'o ye jamanakuntigi ye k'a yirala k'a fɔ waleya minnu bɛ yen aw k'a dabila u bɛ ka ko minnu kɛ nin u kana kɛ u kana sɔn maaw ka sigana don u ka ko la ko nka ko bi ko a ma ɲɛ n'ale ye politiki ɲɛmaa ye a bɛ bɔ ka nin kuma in fɔ k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa ko min ye jamanakuntigi ye k'o ti k'ale dɛmɛ dɛ ko waleyaw bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma burujalu ni nɛniw mangoyaw bɛ ka taa ale ka su ani tile ko min ye jamanakuntigi ye ko a tɛ ka fɔ ko wa ko min ye maaw bɛ ka min fɔ ko ale ka walan sɛmɛ ko a ka taa ko ni jamanakuntigi mago t'ale la k'a k'a labila k'ale bɛ taa yɔrɔ dɔ a yɛrɛ la o ko nka ko wa k'ale tɛ taa yɔrɔ si a tɛ bɔ a nɔ fala ko n'u y'ale bila n'a mago t'ale la fiyewu ale bɛ segin ka taa Assemblée nationale la ka taa ka wasadenya baara kɛ yen koyi ko ale bɛ se ka taa yen ko nka ko ale Usmane Sonko k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna ale bɛ baara min na bi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ale bɛ ka jɔyɔrɔ min fa bi min ye majorité ɲɛmaaya ye k'o de bɛ ale bolo wa ale ye jamanakuntigi jamana premier ministre ye ko k'a fɔ k'ale ka taa yɔrɔ la wa k'a ti taa yɔrɔ si a tɛ taa bi a tɛ taa sini
nin fɔra yɔrɔ caman na dɛ fala ye nin ye wɔlɔfɔw olu damana kuma ye an ye min sɔrɔ u ka Seneweb kɔnɔna na ko Usmanu Sonko ni Basiru Jomayi Jakari Fayi ko bɛn tile banna wa ko yalama ko tun bɛnna ko minnu kan ko a ko danna sira la wa fala ye ɲininkali de bɛ ka kɛ wɔlɔfɔw ka bɔlɔlɔ siraw fɛ fala ye an'u ka jaw kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko e ko sarakama ninnu bila wa ko fanga ko de bɛ farafinna maaw olu fara koyi ko n'i ye tɔnba fɛn fɛn jateminɛ farafinna ANC n'o y'a tile kɛ Adema PAIC Mali la min ye ko Kwangula wa jumɛn k'olu fana y'a tile kɛ Afrique centrale partiba ko fɛn fɛn y'a kɛ ko a bɛɛ lajɛlen ye fala ye foyi m'u fara ni fanga tɛ han ɲɛmɔgɔw ka farafarali jɔyɔrɔ ko a ye nin d'an ka maaw ma a ye nin kɛ tan ko kuma bolongani bɛ si maa min na k'o bila ɲɛmaya la ko n'Afrique du Sud ANC président bɔra la n'o ye Nelson Mandela ye k'a tɔ si ma jɔ a jɔyɔrɔ la farafarali o farafarali kasola don don o don u yɛrɛ bɛ coup d'état labɛn ka ɲɛsin ko yalama ko nin ye Senegalikaw ta daminɛtɔ ye wa maaw bɛ ka ɲininkali kɛ fala ye ko ala k'a n'a cɛ janya sabula Senegal ni dugu filanan b'ale la Mali don han su in na an ye min sɔrɔ ka bɔ Seneweb kɔnɔna na o ye nin ye Usmanu Sonko k'a diminen don kosɛbɛ wolomasiri ta b'anw fɛ yan fala ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ye k'u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ tile laban in na ka kɛ ni kibaruyaw sɔrɔli ye sa Bamaɲɔgɔn ni wale ka bɔ olu ɲinini ko hukumu kɔnɔna na u dagayɔrɔ belebele an'u ka tajibila yɔrɔ belebele k'u y'o gosi kilomɛtiri 42 bɛɛ ale ni Kaɲaka cɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na maramafɛnw olu fana kun dogolen don so dɔw kɔnɔ ani dugu dɔw la lakɔlɔsili kɛra o fana na gosi k'olu fana gosi k'olu minɛnw bɛɛ lajɛlen halaki min ye wolomasiri tabaw nin kalo in tile 10 n'o ye kunungo alamisa ye k'u ye wulikajɔ kɛ sa Banbanciwale ni Jugawale kɛbaw k'u tun bɛ ka tugu armée ale nɔ kɔkoyi Menaka ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ pankuru k'a wulila ka t'olu maaw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu bi ko armée k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye wolomasiri tabaw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la Bamaɲɔgɔn ni Jugawale kɛbaw olu ɲinini na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye jeni n'a lamini Tɛngedugu ni Bolomada dugu u ko nin waati na k'u b'a fɔ ko alhamdulilahi rabil alamina ko min ye armée ye a bɛ ka baara min k'u fɛ ko nɔ bɛ ka ye a la nin y'a san damadɔ ye maaw tun tɛ se ka t'u ka foro la bi ko baara min sirila sen na ni o wolola dugu caman ale ni yɔrɔ caman olu labilali la ka Bamaɲɔgɔn ni Jugawale kɛbaw k'olu kɔni k'u dɔw fa caman k'olu fana minɛ ka maramafɛnw caman fana cɛ ka taa n'a ye k'a ko wulila hɛrɛ la bi maa caman sera ka foro sɔrɔ dugudenw ko k'u bɛ min ɲini armée fɛ k'u ka n'u kɔ don dɛ fala ye e t'a ɲɛdɔn de k'u ka n'u kɔ don dɛ k'u ka t'olu kɛrɛfɛ ye n'an bɔra yen an bɛ taa Lomekaw fɛ yen min ye UEMOA ye ale ka jɛrɛ belebele o bɛ yen jɛrɛ belebele min kɛnɛ kan ko min ye Mali Burkina Niger k'u ye da tan ka bɔ fala ye mun y'u sɔrɔ wa ko UEMOA ale jɛrɛ min filɛ nin n'o bɛ ka kɛ Lomekaw fɛ yen min ye a conseil des ministres ɲɛmaaya ye a bɛ falen jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ AES maaw olu donna baara daminɛli la ɲɛbila kan ka kɛ cogo min na ka kɛ ni sariyakisɛw ye nin kalo in tile 11 k'a ma t'o fɛ dɔrɔn ko AES ministres ye da tan ka bɔ kebaterikɛ bɛ sanu a bɛ kɛnɛ kan ye u ko min ye bɛnkan ye o de ma sɔrɔ fiyewu k'a fɔ ko Burkina Faso conseil des ministres i n'a fɔ u ka sariyakisɛw b'a fɔ cogo min na n'o ye UEMOA ye k'o sɔsɔra k'u ko k'a tɛ di Burkina ma bi a tɛ di Burkina ma sini o kuma fɔ ani Burkina ni Mali ni Niger ka da kɛ godow ka bɔ n'u yɛrɛ ye ka taa n'u yɛrɛ ye ka maa ninnu to baara la ko si ma kɔrɔ a si ye min ye UEMOA ye a siginiden 11 na k'o bɛ mun fɔ o bɛ tali kɛ u ka tɔn yɛrɛ sigicogo n'a kalikanw n'a baarakɛcogow la siginiden 11 na yen ko sa min ye conseil des ministres ye ale ɲɛmaaya bɛ sugandi ka kɛ ni u ka ko taabolow ye ko sen ta sa ko a kɔni tuuru de kunbɛnnen don Burkina Faso ma u y'a yira sa k'a fɔ k'u t'o de kɛ ko ye fala ye jamana 8 de b'a kɔnɔ han UEMOA ale ye jamana 8 de a sigilen don sɔrɔ ani yiriwali o de kan kosɛbɛ an fanfɛ bolo saba ni ɲɔgɔn an fanfɛ bolo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sisan ko Mali ni Burkina Niger olu kun kan ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka sa yaasa min ye mandat kura min kun kan ka na zen n'o ye san 2 kura ye
a ka di Burkina ma nka k'u ma sɔn n'Ala sɔnna a ma ko min ye nin minisiriw ye k'u na welewelema jɔ kɛ sa k'a ɲini BCEAO fɛ ani BOAD ale ni jɛkulu wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen yaasa ka se ka walayi nin ko ɲɛnabɔ man di dɛ ni n'i jɔra janfa la i b'a bɔ yɔrɔ de dɔn nin ko fo n'Ala farala an kan dɛ sabula kabini nin baara in ma kɛ jamana caman y'a yira k'a fɔ k'a tɛ di Burkina ma u y'a fɔ cogo min ko min ye furancɛla fanga ninnu ye n'o ye Mali Burkina Niger ye u mamandiw ye han taabolo min b'u bolo ani bɛ ka ko minnu kɛ k'o kama k'u tɛ se ka ɲɛmaya di u ma wa nin kelen ni ne kɛra G5 Sahel la turu kun sera Mali ma u ko k'a di Chad ma Mali ale y'i fosi ka bɔ Burkina y'i fosi ka bɔ Niger fana y'i fosi ka bɔ fala ye min ye G5 Sahel ye jamana 5 kun don k'a fɔ 6 sa kɛ parce que Faransi b'a la o Faransi ye G6 ye dɛ tɔ tora Mauritanie ale ni Chad de fila kun y'a kɔnɔna na olu fana ye ɲɔgɔn wele sa ko k'a ko bɛɛ lajɛlen jɔsi nka ni sen ta nin ye jamana 8 de ye ni 3 bɔra la a tɔ bɛ to 5 ye o 5 na se ka UEMOA baara kɛ wa UEMOA la ni ninnu bɔra la yalama a musaka ko bɛna kɛ cogo di n'Ala sɔnna a ma sini tilegan fɛ maa si kana jani cɛ Modibo Mawo Makalu ale y'an ka maa welele ya sini an nana nin ɲininkali ninnu kɛ a la yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ cogo min na baara ninnu olu kɛcogo la fala ye n'an bɔra an bɛ segin ka na Bamako an bɛ taa Niger an bɛ taa Burkina fana a bɛ fɔ min ma sa ko conférence min kɛra jamanakuntigiw tɔgɔ la agence min bɛ yen n'o ye autorité min bɛ yen n'o ye autorité de développement intégré de Liptako Gourma ye yaasa ka se ka Liptako Gourma jamana 3 ninnu ka yiriwali baaraw kɛ u ka sigidaw kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔnnajɛ kɛ bi a bɛ fɔ ma ko visio conférence o kɔrɔ ye mun ye Asimi bi sigilen to Kuluba a bɛ ca ni ye Ɲamekaw fɛ yen ka ibiri mun ye olu fana ɲɛ b'ale la o cogoya kelen in na bi jumadonyaba in na sa nin baara in de kɛra Mali Burkina ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ yaasa baara minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ nin jɛkulu in kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ ko laɲini yɛrɛ ye mun ye baara minnu kɛra ka tɛmɛ sa tako 8nan de ye nin ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ ka ni kura fiyɛ min ye Liptako Gourma ale autorité in na Asimi ka kuma senfɛ a ye bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye maaw ye jɔyɔrɔ min fa nin waati in na kuma tɛ AES ko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na yiriwali yɔrɔ minnu sigilen don u sen kan ka se ka olu sinsin k'u banba ka se k'a dɔn k'a fɔ sa k'u bɛɛ lajɛlen jɛlen don bi k'u ɲɛsin gɛlɛya kelen minnu ma o ye géopolitique ale ni diɲɛ gɛlɛya ko natɔw ye AES ale ni Alger ye ko olu na kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye fɛɛrɛ min b'a to degun minnu dɔw bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min baaraw kuncɛli la sa u kɔni ye laɲini damadɔnin kɛ o laɲini ye mun ye o ye k'a fɔ sa autorité in ko k'ale yɛlɛma k'a kɛ agence de développement pour l'AES ye min ye a jabala o ka to Wagadugukaw fɛ yen ɲɔgɔn ye nataw la sa maa min kan ka sigi a ko kunna n'o ye administrateur provisoire ye u na o ta baara minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen n'o o ye jateden minnu kɛra a ko kɔnɔ u n'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ min ye yɛlɛmaliw ye sa o nana dɔɔnin dɔɔnin yaasa ɲɛda kura in o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na siɲɛ wɛrɛ lajɛ o bilalen don décembre kalo tile 31 na yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen fɔ Asimi a y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛmali minnu kɛra ani waliyaba minnu bɛ sen na nin ye k'o kan ka kɛ ni dugudenw ka hakilinaw ye bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen don maa bɛɛ lajɛlen fɛ k'o ka sigi sen kan yiriwali ka ye baara ka sɔrɔ ka di jamanadenw ma min ye sigidaw ye olu yiriwali baaraw ka sigi sen kan a ko nin ko min filɛ sen na nin ye n'a ma ɲɛ kaba k'u bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ u bɛ AES fana kɔnɔ a bɛɛ ka bɛnnɛgɛmɔ ka kɛ bɛlɛlɛba kelen ye min baara kɛcogo bɛ nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ma wa min ye sɔrɔkow ye k'olu fana fara ɲɔgɔn kan yaasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na min ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye minisiriw ye olu na baara kɛ sa ka se ka nin ko in k'a tɔ bɛɛ lajɛlen sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni jamanakuntigiw bɔra ka lajɛ min kɛ nin ye o laɲini ye Asimi ko fɛn minnu sɔrɔla kɔrɔlen na ɲuman na u k'u sinsin olu kan kura min bolodatɔ don o ka se ka bɛn jamanadenw ka kuntilenna n'u ka taabolow ma baaraw ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa 3 in bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye u bɛna t'o sira fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma hali bi min ye Liptako Gourma jamanaw ye olu ka se ka sinsin ka don ɲɔgɔn bolo baara min yɛrɛ kun fɔra sa kuntilenna kelen hukumu kɔnɔna na k'olu sigi sen kan yaasa a ka se ka nafa ɲɛ a lawaleyali hukumu kɔnɔna na Bamako ya an bɛ taa Yirimajɔkaw fɛ yen
Yirimajɔ sɛskomu CCRF ale y'a ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen bi jumadonya ba in na fala ye juma ale bɛ baba kuma min na a yira sa k'a fɔ min ye u kun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi bi a bɛ fɔ min ma ko journée porte ouverte madame le ministre yɛrɛ nana ko n'o ye médecin colonel Assa Bajalo ye a ko nin waleya in ka ɲi kosɛbɛ a b'a to dɔgɔtɔrɔso a bɛ so gɛrɛ dugudenw na baara minnu bɛ k'a kɔnɔna na u n'a ɲɛdɔn min ye fɛɛrɛ minnu talen don furakɛliko ta nasira la Nagakɔrɔ dugu kɔnɔna na ani ni togodaw la o na se ka dɔn minisiri a kɔni donna min ye CCRF in kɔnɔna fala ye a womisɛn k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ sage-femme ni dugudenw maa minnu bɛna vaccination na n'o ye denw taw ye ani maakɔrɔw taw u bɛɛ lajɛlen u ni minisiri ye ɲɔgɔn ye u masalala tigaw olu ɲimina min ye lemurubajiw ye an y'olu min minisiri yɛrɛ ka tila ka taa fana jɔ arana ngagi maaw bɛ min kɛ n'o ye musow ye a k'o ko ɲɛɲini k'o dɔn biye bɛ ta cogo min i na ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka na ni i ka baara kɛ cogo min a ye sage-femme olu fo muso minnu bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na k'u fo baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye CCRF in ye sa e ko minisiri a m'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛna to sen na ko sabula min ye nin lajɛ ninnu ni nin ɲɔgɔn lajɛ ninnu ye a b'a to degun minnu fana bɛ baarakɛyɔrɔ ninnu na ale yɛrɛ bɛ se k'olu ye a ɲɛ na baara minnu bɛ yen bi n'olu fana degun kɛlen don hali ka kɛ ni sogonikɔ yɛrɛ fana CCRF ye k'o bɛɛ lajɛlen a na dɔn ɲɔgɔn a na lajɛ bi yaasa sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na baara bɛ se ka ɲɛ cogo min muso minnu bɛ nin ko in kunna sa u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ minisiri fo a ye nɔɔni min kɛ nin ye olu ka nin kɛnɛ in kan ka se ka na ɲɛda dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ ka o b'olu wasa sabula a ma se tuguni olu ka ko don fɛn wɛrɛ bolo k'a fɔ k'u bɛ t'o fɔ a ye a yɛrɛ ɲɛ a ye yeli kɛ wa a ye ko caman o fana faamuya musow ka minisiri ani du ni denmisɛnnin n'o ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye n'a bɛ jaralakaw ka sigi la fala ye a taara woninda la dɛ a taara woninda la dɛ a ko jamanakuntigi de ko musow bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale ka t'i ɲɛda o kan o de hukumu kɔnɔna na baaraba min bɛna sigi sen kan n'o ye musow tɔgɔla don ye o baara tɛ se ka kɛ fiyewu fo ale ka na ni woninda muso ninnu lajɛ woninda musow fana degun mun b'u kan yɛlɛma minnu b'u la u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ minisiri ye nka woninda pilasi man ɲi dɛ nka u bɛ sira tigɛ kuma dɔw la e t'o kalama de woninda bɔra woninda la a kɛra kɛnɛmada ye o fa bɛɛ lajɛlen ye feerelikɛlaw ye sa woninda la an bɛ minisiri fo a hakili min tora an ba ninnu na ka taa i ɲɛda olu ka fala ye ja dɔ b'i bolo an ka seko ni dɔnko muso belebeleba saba b'a ja la fɔlɔ o ye Ina Baba Kulubali ye fila dɔnkili kɔni ale tilar'o dali la pewu ale ye bilama a fana bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan min bɛ camancɛ la sa o ye Mariam Bagayogo ye ale ti ko fɔ maa ye tuguni Bɛlɛdugukaw ka Mariam ba Mariam kabako Mariam Gusunbala o ŋana ye ale ye min ye maa sabanan ye o y'anw ka Mamu Cero ye ka bɔ Marakalakaw fɛ yen Mamu Cero ale de ni Mariam Bagayogo ka taa se Ina Baba ma sa o y'an ka su in na ja ye ja min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye Ina Baba ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nara ni dili kɔni dɔnkili dumanw fila kan na ale y'o da Mariam Bagayogo maa t'o fɔ maa ye Ciwara a n'a tɔw min ye anw ka sogobɔ ye sogo ti bɔ fiyewu maa min kɔ fiyewu o ye Mamu Cero ye ka bɔ Marakalakaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye ninnu ye maaw ye bi seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na u k'an ka tanu u k'an ka fo u ka cɛsiri n'u ka bilasirali ɲuman na wa nin kelen o kelen fala ye jɔyɔrɔ min bɛ n'u ka sigida la min ni dɔnkili tɛ kelen ye o de ka bon ka tɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen kan an b'u fo ko halisa Ala ka sijan ani kɛnɛya kalifa u la Doualakaw ka wulikajɔw bɛ sen na min ye baara min n'o kɛra o don ko dɔrɔgu fana tun bɛ a la min ye douane ye sa u y'u tɛgɛ da dɔrɔgu ale biriki 10, 24 kan min ye nin waleya in ye u y'a yira sa ko a kɔni bɔra mobili minnu kɔnɔ 26 kilogramme a bɛ se o de ma mobili in sen t'a fala ye douane ɲɛmaa ko n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a bɛ fɔ ko mobili bɔra jamana wɛrɛ la ka don an fɛ yan walima ko a tun bɛ fɛ k'an ka jamana cɛ ci ko sen ta tun bɛ ka bɔ de ka taa jamana yɛrɛ camancɛ la koyi segukaw ko k'o douane maaw fana fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ani douane bɛɛ lajɛlen a y'a yira sa k'a fɔ ko waati min yɛrɛ la olu bɛ k'u ka kalo n'u ka kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ sabula san kalo 6 fɔlɔ tɛmɛna nin kibaruya in nana f'u ye
o la sa maa maa bɛ yen ko bɛ baara kɛ douane kɔnɔ inspecteur général de douane Amadu Konate ko k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ale ni cɛsiri la don o don basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na ayiwa ko baga bɛ ka tiɲɛni kɛ kajolokaw ka kɔɔri la dɛ a tɔgɔ ye ko Jasiri ko a kɔni donnen don kɔɔri forow la bi nin ye a dɔgɔkun 2 ye min ye Jasiri ye a bɛ ka tiɲɛni kɛ kɔɔri la kajolokaw fɛ yen foro o foro n'a donn'o kɔnɔ kabini mɛkalo fo sisan a bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen halaki min ye minɛn ye sa n'o o ye bagafagalan ye k'o de kan ka ɲini nin waati in na yaasa ka se ka nin ko in k'a kunbɛn u y'a yira sa k'a fɔ ko kun kumaw bɛ sen na u ni ɲɛmaaw fɛ yaasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɔɔri bɛɛ lajɛlen a kana taa jiwoyo fɛ 10,000,000 yaasa ka se ka min ye bayɛlɛmali o sinsin kulukorokaw fɛ yen o baaraw olu kɛra min ye 10,000,000 ye sa ale kɔni a kuma kun fɔra a bɛna di musow ni denmisɛnninw ma sa yaasa ka se ka baara kɛ conseil régional n'o bɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu kunna sa olu de kɔni ye o ko in sigi sen kan musaka bɔra maa min fɛ sa o ye padiri ye ale ni a ta ko sabanan ani GIZ olu y'o kɛ sa muso minnu bɛ bi olu ka se ka kɛ doni ko in filanan kɔnɔna na musaka ka se ka d'u ma u ka se k'u yɛrɛ ta ka se ka baara kɛ Gawokaw fɛ yen Falaye min ye commerçants ye olu girinna koyi a fɔra yɔrɔ min na ko commerçants ma ko a ye zon bɛɛ ko terroristes nana maa ma girin ka boli n'u yɛrɛ ye wa anw dara don u ka bitigiw kɔrɔ ka minɛnw jɛ ko nin kɛra juillet kalo tile 10 waati min na Gawo jɛgɛ sugu maa dɔw kɔni de y'a ye sa olu balila ka nin kuma ninnu fɔ sanni feerew bɛ 12 fili la tuma min ka sin ka bali ka kulew yɛrɛma ten a ye zon bɛɛ terroristes nana a donna ta a bɔra ta maaw bɛɛ lajɛlen ani so aw hɛrɛ sira sɔrɔ bɛɛ y'i ta ta ka na kari maaw ɲɛna cayi k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la maa si ma terroriste ye wa k'u b'a ɲini dugudenw fɛ u k'u ɲɛma jɔ koyi basigi ni lafiya o de ka ɲi dugu kɔnɔna na kibaruya jugu u kana to ka bi o la an bɛ taa ale Gawo kelen kɔnɔna na planning ale tako 21 na o baaraw bɛ sen na Gawo nin waati in na a ko daminɛna sa min ye juillet kalo tile 10 ale ni dépistage n'o ye cancer de col de l'utérus ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ musow olu ka banaw ye o ye min ye UNFRP sa ale de kɛlen don k'o sigi sen kan baara in bɛ to sen na fo juillet kalo tile 25 Falaye an bɛ taa Korokaw fɛ yen ko min ye so dɔ so banbali ale baaraw tun bɛ sen na a firila han maa 2 o fatura sen fɛ minɛnw caman olu tiɲɛna min ye yɔrɔ in kɔni ye sa ko étage de tun don a tun bɛ ka jɔ Korokaw fɛ yen waleya in kɛra nin kalo in tile 9 min ye sanba o nale titiri soubassement man ɲi soubassement de man ɲi ni san kɔni nana ni soubassement man ɲi so b'i da ko maa 2 o de fatura la minɛnw caman olu tiɲɛna kɛra Korokaw olu fɛ yen Zimbabwe ko ale ye a ka batterie lithium fɔlɔ dilan han awɔ batterie lithium fɔlɔ ko u y'o dilan wa ni ala sɔnna a ma min ye san 2027 ye u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka se ka feereli olu baaraw k'olu boloda min ye Zimbabwekaw ye ko k'u nisɔndiyalen don nin waati in na ko sabula baara minnu tun bɛ yen n'olu kun kɛra n'o ye batterie lithium ye ka se ka sigi sen kan ka kɛ n'u ka dugujukɔrɔ nafaw taabolo ye k'u bɛ foli kɛ o la min ye nin waleya in ye sa a kɔni diyar'u ye kosɛbɛ sabula a bɛna n'a to olu kɔni tɛ lithium fɛnw san fan wɛrɛ fɛ tuguni Fala an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna su in na min ye Malikura taasira ye minisiri muso n'o o ye Mariam Tangara ye na ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la minisiri min bɛ sigida lakana yiriwali kuntalajan kunna ani saniya an na ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ Malikura taasira kɛnɛ kan ne ani Beka an ye ɲininkaliw kɛ a la an ka taa n'a ye. Mali telesoba filɛbaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko kura nin ye an ye Malikura taasira ale kɛnɛ sigi ko sabanan o kan bi an bɛ ba joli b'a kɛrɛfɛ bada yɛrɛ la i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ a la cogo min na k'an sigi k'an gu a la wa o ni o kɔrɔ fana bɛ ɲɔgɔn na minisiri so min bɛ sigida lakanani bɛsɛya ani yiriwa bada o sinsinni baaraw kunna an ni o minisiri de bɛna baro kɛ u ka baara kelenw u bɛ minnu kan ka kɛ nin waati in na an'u kɛn bɛ ka minnu boloda n'o ye k'a dɔn Madame Dumbuya Mariam Tangara ye yanni an ka jamani baro ye an yɛrɛw baara kɛ ɲɔgɔn ni o ye Ba Jakite ye
ale wulila ka yaala dugu kɔnɔ minisiriso kofɔlen u ka baara kelenw ka kunnafoni dɔw ɲini o kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Sigida lakana ni sanuya ani yiriwa kuntagalajan minisiriso ka baara waleyalenw sinsinna taabolo caman kan san tɛmɛnenw na. Ɲɛnamaya taabolo ɲuman sabatili nasiraw fɛ sinsin kɛra mɔgɔw kunnafonini n'u lafaamuyali baaraw kan togodaw la. Ɲamancɛ tɔn caman ka baara wulila. A kɛra sabu ye maa caman ye ɲɛgɛn matarafa togodaw la. A kɛra sabu ye fɛnɛ ka du ba caman ɲamanw cɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ji kasara faratu kunbɛli hukumu kɔnɔ minisiriso ye jiboli sira ni jitɛmɛyɔrɔw labɛn ani ka kuraw jɔ minnu fanga bɛ se mètre cube 100 ni kɔ ma. Jinɔgɔw ni jitolu kɛlɛli la sigida lakanani ni jɛya ani yiriwa kuntagalajan ye wuluwuluji dingɛ 70 ni kɔ labɛn forobayɔrɔw la. 57 dilanna duw kɔnɔ 20 dilanna kalansow la. Min ye ɲamanko ye sigida lamini minisiriso ye olu ɲama mètre cube 1,000,000 ni kɔ jate minɛ kalo 3 kɔnɔ. Olu la milimètre cube 100,000 ni kɔ sera ka cɛ. Kasaw ni sisi ani mankanw kɛlɛli baaraw ɲɛsina mɔgɔw lasɔmini n'u lafaamuyali ma dena CPN n'a jɛw fɛ. U sera ka IS 15 ni NIS 81 kɛ. Ka fara o kan sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɛra. Ba Joliba n'a bolofara n'a kangun labɛnni baaraw la. Bɛsɛya minisiriso ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲiningaliw kɛ walasa k'a dɔn tiɲɛli ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na. O tiɲɛni dɔw ye daragiw bilali ye baji kan n'o bɛ ka lawaleya Kangaba ni Kati cercle ani Bamako faaba kɔnɔ. Ani fɛnɛ sanubɔ cogo sariya sɛbɛnw lakurayala. Sigida lakanani minisiriso ye baara caman kɛ kungo ni kungokɔnɔfɛnw lakanani siratigɛw fana la. Yirisiɲɛw dilanna ka yiri caman turu. Bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛnna min bɛ kungo ni kungokɔnɔfɛnw lakanani sabati. Ka ɲɔgɔndan bila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ka maa 100 ta olu cɛ la. Yiriwa kuntagalajan minisiriso ye minɛnkuraw ni finikuraw di ozefɛrɛw ma. A ye cakɛda sokura dɔw jɔ k'a di ozefɛrɛw ma ka kɔrɔlenw labɛn. O baaraw kɛra Maraka kungo, Ɲamana, Kasela, Kayi, Segu, Kulikoro ani Tabakɔrɔ. Nin baro in kɛnɛ a ɲiningali o bɛna na kɛ ne Burama-Kɛnɛ BK ani k'a dɔ Kasim Tarawele fɛ ka bɔ arajo Jani la. Minisiri Maramu Tangara an bɛ Ba Joliba min kɛrɛfɛ a bɛ bolo jumɛn kan a ka kɛnɛ wa? BK n b'i fo sani bɛ kuma daminɛ sani b'i ka ɲiningali jaabi. N ka foli bɛ an ka jamanakuntigi ye n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta ani an ka Premier ministre n'o ye Général de division Abdoulaye Maïga. N ka foli bɛ n baarakɛɲɔgɔnw fana bɛɛ lajɛlen minnu bɛ n dɛmɛ n ka baara la su ni tile minnu jɔlen don wulikajɔ la su ni tile. N ka foli bɛ fana jabarani filɛbagaw ye minnu bɛ na an lajɛ ani n ka foli bɛ aw yɛrɛ ye aw minnu bɛ nin kɛnɛ in kan yan bi. Donc n bɛna an ka ɲiningali la k'a fɔ ko Ba Joliba an bɛ se k'a fɔ bi Ba Joliba a man kɛnɛ dɔɔni. Donc o kɛnɛyabaliya sɔrɔla mun fɛ o de ye k'a fɔ ko pollution n'o ye an yɛrɛ ka walew ye an ka baara wale dɔw bɛ yen nɔ an kɛlen bɛ k'olu ta ka ɲɛsin a ma olu de kɛlen bɛ ka dankari lase bi ba in ka kɛnɛya ma. Ani fana baara wɛrɛw bɛ yen nɔ tuguni minnu bɛ i n'a fɔ an ka jinɔgɔw jijuguw ani an ka ɲamaw an kɛlen bɛ k'olu fana ta k'olu ɲɛsin ba in ma olu kɛlen bɛ ka ba in kɔlɔlɔ lase ba in ma bi. Ani fana an b'a dɔn k'a fɔ ko ba in a dabɔra an ka hɛrɛ de kama pour que an ka se k'an magoɲa fɛnw sɔrɔ ba in kɔnɔna na et que dantanfɛnw fana de bɛ ba in kɔnɔna na mais an ka kɛwalew kɛlen bɛ k'a kɛ bi ji in kɔni a ɲɛ ma ɲi kosɛbɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na an ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ sigilen don mun na o de ye ka kungo ni jiw lakana fana o fana b'an ka baarakɛyɔrɔ mission na. Donc o de la baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni o sigira sen kan n'o tɔgɔ ko ABFN Agence de Bassin du Fleuve Niger.
o baarakɛyɔrɔ in sigira sen kan o dabɔra de pour que ka se ka ba in tɔpɔtɔ ka se ka ba in lakana pour que bɛɛ bɛ se ka magoɲɛ sɔrɔ baji in na. O cakɛda min bɛ ba kɔlɔsi ani ka a lakana a ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen o yɛrɛ ye jumɛn de ye ka ɲɛsin ba yɛrɛ labaarali ma. Baarakɛyɔrɔ in ABFN a kɛlen bɛ ka wulikajɔ caman kɛ depuis a sigira don min na fo bi. O wulikajɔ ninnu ye mun ye o kɛlen bɛ ka projɛtw boloda minnu bɛ ba in lakana minnu bɛ ba dabolo ninnu lakana en même temps minnu fana bɛ ba in sen parce que ba in yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ cɛncɛn kɛlen bɛ k'a geren nɔgɔw kɛlen bɛ k'a geren donc o baarakɛyɔrɔ in kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sabati minnu bɛ ba in gerennen bɔ dɔɔni pour que an ka se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na et puis fana u kɛlen bɛ ka projet wɛrɛw kɛ minnu bɛ a to minnu yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu bɛ bada kɛrɛfɛla ninnu na minnu bɛ sɔrɔw ni fɛnw kɛ bada la olu ka se ka baara wɛrɛw kɛ minnu b'a to u tɛ se ka dankari lase baji in ma cogo min na donc o baarakɛyɔrɔ sigilen don o de kan kan et puis fana u bɛ message kɛ mɔgɔw ye ka mɔgɔw sensibiliser k'a f'u ɲɛna k'u ka ba in lasago parce que ba in dɔrɔn de b'an bolo donc an kan ka an ka mago ɲa a la walasa minnu bɛ na anw kɔfɛ olu fana ka se ka u mago ɲa a la cogo min na. Ayiwa an bɛ to ba in kuma na hali bi parce que an y'a ye k'a fɔ daragitigiw olu fana niyɔrɔ bɛ ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛɛrɛ jumɛn yɛrɛ b'aw bolo ka ɲɛsin daragi ma a n'a ka degun bɛ ka se ba in ma bi bi in na. Bon n'i y'a jate minɛ an ka loi daragi yɛrɛ interdilen don fɔlɔ an ka texte dɔw fɛ donc an ka département kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu sabati o kɔnɔna na o de ye ka wulikajɔ kɛ mun bɛ se ka daragi in bali parce que daragi in fana kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔba lase bi an ka ba kɔnɔnaw ma parce que n'i y'a jate minɛ machines de don minnu bɛ kɛ ji sanfɛ u bɛ baji sen u b'a geren kuma dɔw la u bɛ se ka bɔgɔw ni fɛn wɛrɛw labɔ a kɔnɔna na en même temps dɔw fana bɛ produits chimiques utiliser minnu b'a kɛ ba in bɛ se ka a cogoya tiɲɛ mun bɛ se ka ba in cogoya tiɲɛ donc fɛɛrɛ minnu bilalen don an ka texte dɔw an y'olu modifier sur la loi sur les pollutions et les nuisances donc o texte ninnu kɔni an y'olu fɛɛrɛw sabati pour que k'olu appliquer pour que ka se ka daragi ko yɛrɛ dabila pewu ji sanfɛla la parce que n'i y'a jateminɛ daragi ninnu fana kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔba de ta ka lase an ka baw kɔnɔna na bi. Minisiri Maramu Tangara sango samiya a ye degunbaw se an mɔ a tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ an bɛ waati min ko sisan danni na e ka minisiriso yɛrɛ kɛn bɛ ka ɲɛbila baara jumɛnw kɛ ka ɲɛsin samiya yɛrɛ cogoyaw ma yaasa sango degun wɛrɛ kana an sɔrɔ tuguni. An ka mission dɔ ye o fana ye ka jitɛmɛsira ninnu k'olu gerennen bɔ pour que sanji ka se ka tɛmɛsira sɔrɔ donc an ka département kɔni an ye fɛɛrɛ caman sabati o kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka fɛɛrɛ ninnu bɛ ta ka kɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini kɛra mun ye an ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka an ka jitɛmɛsira ninnu k'olu gerennen bɔ mun ye ka caniveaux curer ani collecteurs pour que ji bɛ se ka tɛmɛsira sɔrɔ cogo min na ani ka mɔgɔw sensibiliser u kana ɲaman bɔn caniveau ninnu kɔnɔ u kana ɲaman bɔn collecteurs kɔnɔ en même temps u ka se k'u lasago ka ɲɛ pour que au moins samiyaji kɔni kana na tiɲɛni kɛ a kana na walankatali kɛ donc an b'o sensibilisation fana kɛ an ka niveau la. Ni mɔgɔ min ye nin hakilina ninnu sɔsɔ ni o ye sariyaw ye mun de bolodalen don ka ɲɛsin o tigi ma ɲangili siraw fɛ. An ye ordonnance dɔw adopté kɔsani na mois d'avril kɔnɔna na o de ordonnance kɔnɔna na a b'a kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye dangari ta ka ɲɛsin sigida ma caniveau ninnu ka ɲamanw bɔ o kɔnɔ ou bien ka i ka tuyau ɲɛgɛn tuyau ni fɛnw branché a la donc i kan ka ɲangi donc i ka kan ni ɲangini mun ye o bɛ k'i la donc o fɛɛrɛw fana sabatilen don an ka service compétent bɛ yen nɔ n'o ye DNACPN direction nationale des pollutions et des nuisances contrôle des pollutions et des nuisances donc olu bɛ yen nɔ olu kama donc o loi ninnu olu bɛ yen ka loi ninnu appliquer ka textes lajɛ ni mɔgɔw bɛ ka respecter en même temps ka mɔgɔw lakɔdɔnniya k'a fɔ ko nin jitɛmɛsira ninnu dabɔra de ka se ka jiw latɛmɛ u ka se ka taa bin baw kɔnɔna na mais a ma dabɔ ɲamanbɔn kama a ma dabɔ fana walasa ka fɛn kuntanw fili caniveau ni collecteurs kɔnɔna na. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ salon kasara cayara minisirisow caman farala ɲɔgɔn kan yaasa kasara ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min aw ka minisiriso jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye o baara la. Salon kasaraw cayara ɲinan fana san fɔlɔw binni daminɛna donc an kɔni ka wulikajɔ kɛra mun ye fɔlɔ o de ye ka baaraw anticiper
donc ka kɔn baaraw ma parce que n'i y'a mɛn i sen ka di wulikimadɔn kɔnɔ o ka fisa ni sen ka di ye donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka laɲini kɛra mun ye k'an ka baaraw daminɛ joona pour que au moins salon mun ɲɔgɔnna kɛra o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ɲina o baaraw wulili kɔnɔna na an ye concours boloda en même temps an ye an ka jitɛmɛsira ninnu gereni ninnu an y'olu baaraw daminɛ sani samiya bɛ se donc an ye sensibilisation kɛ o kɔnɔna na fana donc o de kɛra an ka wulikajɔ ye sani baaraw bɛ daminɛ. Bamakɔ sanuya ani a ɲamanko a bɛ cogo di jɔnko ala ɲama bɛ ɲini ka an dɛsɛ yala o fɛɛrɛ jumɛnw tigɛlen don ɲamanko la an bɛ don min i ko bi. Beka y'a fɔ cogo min na fɔlɔ a bɛ san damadɔ bɔ Bamakɔ tun bɛ wele ko ville coquette donc an bɛ don min na komi bi an tɛ se ka Bamakɔ wele o la tuguni ɲamaw n'i bɔra i bɛ ɲamaw seriserilen kɛnɛ ma mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa ɲamaw fili siradaw la sirakunw na fosse dingɛw kɔnɔ sirada kɛrɛfɛlaw la donc an kɔni ka laɲini ye mun ye o de ye ka fɛɛrɛ kɛ pour que ka se k'o bali parce que n'i y'a jate minɛ ɲamanko environnement assainissement ministère de l'assainissement dɔrɔn ka baara tɛ ɲamanko gestion anw b'a kɛ collectivité territoriale b'a la GIE fana b'a la ani population yɛrɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ ɲaman kɛlɛ fɔlɔ population minnu bɛ ɲaman produit fulu fana ka jɛ n'a ye k'a fɔ ko ɲaman bilali yɔrɔw la a man ɲi donc an bɛ olu ka adhésion ɲini kosɛbɛ parce que f'a ka kɛ bɛɛ jɛli baara de donc an bɛ wulikajɔ kɛ o la su ni tile k'a yira k'a fɔ ko ɲaman a tɛ fili ɲaman bɛ kɛ poubelle kɔnɔ a bɛ taa bila fɛn GIEw bɛ n'a ta famillew la ménagew da la ka taa n'a ye ka taa bila dépôt de transit la donc n'u sera dépôt de transit ma sisan nɔ olu fana a bɛ ta collectivitéw b'a ta ka taa n'a ye décharge finale la donc ɲaman kɔni gestion d'abord o de kama mais an ka perspective kɔni ye mun ye o de ye ka ɲaman ninnu k'u bayɛlɛma ka u valoriser k'u transformer donc an bɛna don n'a nataw la ka unité de transformation sigi pour que ɲaman ninnu bɛ se ka bayɛlɛma parce que an ka système tun ye mun ye o de ye ka ɲaman ninnu ta ka t'u bila décharge finale la mais système foyi tɛ yen ka ɲaman ninnu bayɛlɛma n'i dun y'a jate minɛ ɲaman nafasɔrɔ sira b'a la ɲaman bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ a bɛ se ka kɛ engrais ye a bɛ se ka kɛ courant ye a bɛ se ka kɛ gaz ye fana donc an bɛ na ani partenaires bɛ fɔ ka wulikajɔ la fɔlɔ pour que an ka se ka unité de transformation sigi ka se ka ɲaman ninnu bayɛlɛma cogo min na a kɔni bɛ musakaw ko fɔ donc an bɛ musaka ɲini na fɔlɔ pour que ka se k'o baaraw waleya. ɲama bilayɔrɔ fɔlɔ ni a bɛ wele ko dépôt de transit o ko fana bɛ cogo di Bamakɔ bi. dépôt de transit man ca kosɛbɛ an ka dugubaw kɔnɔ parce que non seulement jama cayara ɲaman bɔta cayara an ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ fɔlɔ population bɛ ɲaman mètre cube 4,000 de produit don o don fo ka taa se 5,000 ma donc o bilayɔrɔ ko o ye kɔlɔlɔba ye bi donc sisan nɔ projet dɔ bɛ yen nɔ ko projet résilience urbaine de Bamako o kɔni nana c'est pour que ka dépôt de transit ninnu k'olu jɔ 25 ɲɔgɔn na o de kan ka jɔ Bamako kɔnɔna na bon pour le moment an bɛ site ɲini na site dɔw kɔni sɔrɔla site 7 ɲɔgɔnna sɔrɔla fɔlɔ sani an b'a daminɛ n'olu ye sani an bɛ taa se site tɔw ma fɔlɔ donc n'o kɛra fana ɲaman ninnu bɛ taa dépôt de décharge finale mun na o fana o kan ka renforcer pour que ɲaman caman ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ la donc o baaraw bolodalen don o hukumu kɔnɔna na. ayiwa ko ni bɛɛ y'i ka da fura ko jamana bɛ jɛ dugu fana bɛ jɛ an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na e ye ɲɔgɔndan dɔ sigi sen kan ko kinw ka se ka jɛya jaabi min sɔrɔla a la o bɛ cogo di a b'aw wasa bi wa. bon an ye hakilina ta an ka département na k'a fɔ ko an ka concours organiser quartierw ni ɲɔgɔn cɛ donc concours in dabɔkun de ye fɔlɔ pour que ka ji ka tiɲɛni k'a kunbɛn parce que n y'a fɔ cogo min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ji tiɲɛni caman bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko caniveaux de datugu u bouchelen don ani collecteurs donc an ka hakilina nana o kɔnɔna de la mais en même temps fɔlɔ mɔgɔw tun kɛlen bɛ ka bɛn ka ɲama u ka yɔrɔw saniya ka yɔrɔw fura bɛɛ b'i ka dalala fura mɔgɔw bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sigidaw lakana ka sigidaw fura k'u saniya en même temps
hali sugu tun bɛ datugu fɔlɔ pour que u ka se ka nettoyer donc an kɔni bɛ ka na n'o o hakilina de ye pour que mɔgɔw ka se k'o hakilina ninnu ta sisan nɔ walasa an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ɲamanko la bon concours in kɔni a tagabolo ka ɲi parce que an ye concours in lancé avril kalo tile 5 tɛmɛnen o kɔnɔna na an yɛrɛ n'an ka équipe ne yɛrɛ ni n ka équipe an bɛ to ka bɔ week-end fɛ an bɛ taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw kɛlen bɛ ka u engagé ni mɔgɔw a ko kɛlen bɛ a bɛ mɔgɔw bolo ba la donc an y'a ye k'a fɔ ko vraiment a ka di population ye u k'u ka yɔrɔw saniya donc an b'u dɛmɛ ni minɛnmisɛnninw fana ye saniya minɛnmisɛnw fana pour que au moins u ka se k'u ka baaraw yiriwa ni o ye. Ayiwa waati nataw la a bɛna fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ bi parce que Bamakɔ wuluwuluji bɛ ka caya ka taa fɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dugu bɛ ka bonya ɲamanw bɛ ka caya nka bi wuluwulujiw bɛ ka sirabaw fana tiɲɛ. An bɛ na fɛɛrɛ mun sabati o la o de ye k'a fɔ ko wuluwuluji ninnu u bɛ bɔ so dɔw de kɔnɔ mɔgɔw de bɛ wuluwuluji ninnu bɔ u ka so kɔnɔnaw na donc a kɔni ka kan bɛɛ ka fosse sen fosse septique sen i ka so kɔnɔ pour que i ka jinɔgɔ ka don i ka so kɔnɔna na normalement wuluwuluji man ka bɔ kɛnɛ ma. Mɔgɔ minnu b'u ka wuluwuluji dingɛw fana ta ka don caniveau la c'est pas normal a man ka kɛ donc fɛɛrɛ minnu bɛ ka kɛ an kɔni an bɛ sensibilisation kɛ et puis mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko n'u ye wuluwuluji bila carré kɔnɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ de ye a bɛ na ni bana ye a bɛ na ni fɛn wɛrɛw ye a bɛ sigida la tiɲɛ donc bɛɛ k'o jateminɛ bɛɛ k'a essayer ka i ka fosse sen pour que au moins i ka se k'i yɛrɛ lakana i k'i ka sigida lakana. Ministre Maramu Tangara jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko jakungo kun bɛ an kan an ka dugukolow barika b'a kan ka ban u b'a kan k'a lafu fɛɛrɛ jɔnjɔn jumɛn de tigɛ bɛ e ka ministiriso fɛ yaasa ka o ko ninnu dan sira la. An bɛ wagati min na komi bi jakungo bɛ ka gɛrɛ ka na dɔɔni dɔɔni o jakungo ka gɛrɛli ka na o bɛ fɛn caman ko fɔ o ye d'abord phénomène naturel o ye fɛn dɔw ye ala ka fɛnw don ala ka baara don dɔ fana bɛ yen nɔ an yɛrɛ ka kɛwalew don an yɛrɛ ka kɛwalew i n'a fɔ an bɛ an ka kungow tigɛ an b'an ka kungow tiɲɛ ka baara kɛwale wɛrɛw k'an ka kungow kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛ an ka dankari kɛ an ka kungo kɔnɔnaw na o bɛ na ni dugukolo nɔ ye o bɛ na ni kungo tiɲɛ ye donc an kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu bila o ye fɔlɔ ka politikiw bila en place politique forestière bɛ yen nɔ politique de lutte contre les changements climatiques politique de protection de l'environnement bɛ yen nɔ donc o politique ninnu bilalen bɛ ka fɛɛrɛw de ɲini minnu b'a to an bɛ se k'an ka kungow lakana cogo min na donc services fana bɛ yen nɔ minnu b'o ko ninnu an dɛmɛ olu baaraw la n'o ye eaux et forêts mɔgɔw ye olu ka baaraw ye ka yiriw turu ka kungow lakana ani ka jidaw fana lakana donc olu fana ka baara ye o ye. Ne ko dugukolo tiɲɛnenw olu bɛ se ka ladilan wa ka u lana u nɔkɔrɔ la. Dugukolo ninnu bɛ se ka lasegin u nɔ la parce que fɛɛrɛw de bɛ yen nɔ minnu b'a to dugukolo ninnu bɛ se ka lasegin pour que u ka se ka kisi dugukolo nɔ ma o fɛɛrɛw bɛ yen nɔ an ka fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ fɛɛrɛw tun bɛ yen nɔ an bɛ k'olu fana lana tuguni pour que an bɛ se k'an ka dugukolow lakana wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kana kɛ dankari ye an ka dugukolow kan en même temps an yɛrɛ fana kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan o ye ka fɛɛrɛ kɛ ka yiriw turu i n'a fɔ ka yiriw turu ka se ka yiriw fana kɔlɔsi parce que yiri turu fana bɛɛ t'a ye i mana yiri turu yiri kan ka tɔpɔtɔ yiri kan ka lakana pour que a ka se ka kɔrɔbaya donc o fɛɛrɛw fana bɛ yen nɔ an kɛlen bɛ ka san o san an bɛ campagne de reboisement kɛ ka tila ka sensibilisation kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw kana dankari lase kungow ma donc o fɛɛrɛw caman de sabatila ani ka na ni projets ye minnu b'a to minnu bɛ kungo ninnu tiɲɛ au moins u ka se ka baara wɛrɛw kɛ mun b'a to u tɛ se kungo kɔnɔna ma u tɛ se ka dankari kɛ kungo ninnu na donc o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ sabatilen don an ka département na. Ayiwa a mɛnna k'a fɔ ko min ye koko binkɛnɛma jɛman ye n'o ye Grande Muraille Verte ye a ko bɛ sen na a bɛna na mun de yɛrɛ lase Mali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an bɛna se ka nafa sɔrɔ a la. Grande Muraille Verte tɛ dɔwɛrɛ ye a dabɔkun ye pour que ka ja kɛlɛ jamana minnu ja bɛ ka jamana minnu magɛn donc hakilina bɔra jamana ɲɛmɔgɔw de la minnu bɛ ja bɛ minnu ka dugu menaceli la donc hakilina in bɔra olu de la an bɛ don min na komi bi agence dɔw bɛ an fɛ yan nɔ n'o tɔgɔ agence nationale de Grande Muraille Verte donc o agence in bɛ yan nɔ o dabɔkun ye ka se ka wariw ɲini baɲumankɛw fɛ en même temps
ka se ka se u ma k'a fɔ ko ja b'an ka jamana kɔnɔ an b'a lajɛ an bɛ se ka initiative ta minnu bɛ se k'a to an bɛ se ka ja kɛlɛ cogo min na. Donc o initiative tali kɔnɔna na projets fana dilanni b'o la, projet minnu bɛ ɲɛsin yɔrɔw yirituruw ma, projet minnu bɛ ɲɛsin walasa ka jamanadenw minnu bɛ jama yɔrɔ ninnu na walasa ka se ka u bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na. O gɛlɛya ninnu fana i b'a fɔ projet wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka hali jɛgɛ mara yɔrɔw labɛn o la, minnu bɛ se ka dugukolo nɔ fana o kɛlɛ, o projets fana bolodalen don a kɔnɔna na. Donc n'i y'a jateminɛ Grande Muraille Verte in kɔni a kɛlen bɛ ka nafa caman lase an ka jamana ma bi, parce que a ye projet caman lase an ka jamana ma, et puis fana k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi agence panafricaine n'o ye agence mun yɛrɛ ye mun bɛ Grande Muraille Verte ninnu bɛɛ gérer, o kɛlen bɛ ka présidence di Mali ma. Donc an ka jamana ɲɛmɔgɔ de y'a président ye bi. O kɔfɛ fana jamana ɲɛmɔgɔw fana kan k'u ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ fana, parce que kuma bɛɛ o rencontre ninnu bɛ kɛ pour que ka o gɛlɛya ninnu bɔ yen ani wariw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na pour que ka nafa lase jamanadenw ma a kɔnɔna na. I ye wariko kuma dɔ fɔ n'o y'i k'a dɔn baɲumankɛtɔnw olu ka dɛmɛ wariw ye. Mali bɛ dɔ sɔrɔ o wari la wa? Ni Mali bɛ dɔ sɔrɔ o wari la, o wari in bɛ labaara cogo di ka ɲɛsin sigida lakanani ani yiriwa baaraw sabatili ma? Baɲumankɛw bɛ yen nɔ, fɔnw fana bɛ yen nɔ, o bɛ wele ko fɔnw. Fɔn caman bɛ yen nɔ minnu kan ka jamanaw dɛmɛ, minnu wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlen bɛ ka jamana minnu sɛgɛn kosɛbɛ. Donc o fɔn ninnu na, fɔn vert climat bɛ yen par exemple, fɔn d'adaptation bɛ yen nɔ, fɔn pour l'environnement mondial fana bɛ yen, ani fɔn wɛrɛ, fɔn misɛnnin caman wɛrɛ bɛ yen. Donc o fɔn ninnu dabɔkun ye mun ye ka se ka wariw mobiliser ka projets se ka projets financer mun b'a to sigida mɔgɔw u bɛ se k'u ka baaraw yiriwa ka sɔrɔ ka se ka wagati yɛlɛma ani dugukolo nɔ ninnu kɛlɛ cogo min na. O fɔn ninnu caman bɛ projet dɔw bɛ yen nɔ minnu ye financement sɔrɔ, i n'a fɔ projet sécurité climatique o ye projet dɔ mun ye FEM ka financement sɔrɔ. Projet wɛrɛ bɛ yen nɔ ko initiative des techniques agricoles et agroforesterie. Donc o projet ninnu fana olu montant dɔw bɛ taa jɔ fo $35 kɔnɔna na. Donc o projet ninnu caman bɛ yen nɔ bi minnu kɛlen bɛ ka yiriwa sabati jamana kɔnɔna na. Non seulement u bɛ baara créer en même temps u bɛ jamanadenw fana nafa. Ayiwa madame, an b'a dɔn k'a fɔ dugukolo ko ale ni dugukolo bɛ ka yɛlɛmali min kɛ bi ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye, fɛɛrɛw kan ka sɔrɔ o la yaasa an bɛ se ka dugukolo lakurakuraya cogo min na. Yalama bi an ka jamana kɔnɔna na baara dɔw bɛ ka k'o la wa n'o bɛ se ka ye wa? Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko wagati yɛlɛma ye kɔlɔlɔba ye an ka jamana kɔnɔna na. O kɔlɔlɔ bɛ taa ka ɲɛsin an ka sɛnɛkɛyɔrɔw ma, a bɛ taa ka ɲɛsin an ka bagan marayɔrɔw ma, a bɛ taa ka ɲɛsin an ka kungow ma, a bɛ taa ka ɲɛsin fana an ka jɛgɛminɛyɔrɔw la. Donc jamana ye fɛɛrɛ caman sabati o kɔnɔna na, o de ye ka projets na pour que mɔgɔw ka résilience bɛ se ka renforcer cogo min na o dugukolo nɔ kɔnɔna na, wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka se k'o kɛlɛ. Et puis fana an b'a fɔ k'a fɔ ko hakilina caman nana minnu ye ka n'o bɛ wele ko bonne pratique kɛwalew minnu bɛ se k'a to an bɛ se ka baara kɛ an ka kungodaw la cogo min na. Yirituruw b'o la, sɛnɛ cogo wɛrɛw minnu bɛ se k'a to an ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka yiriwa cogo min na k'a sɔrɔ u ma se ka kɔlɔlɔ lase sigida ma, en même temps mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ o mun na cogo min na. Minisiri Maramu Tangara, jamana ka kunnafoni di cakɛda min fana bɛ yen ni o ye ANCD ye, ale fana ye wulikajɔ kɛ ka kunnafoni dɔw ɲini awa i k'a dɔn i ka baaraw kan. A ye fɛn min sɔrɔ ka na o filɛ nin ye. Samiya fara tilema kan nin yɔrɔ in bɛ buruburalen nin cogo la tan. San kalo 12 an bɛ nin cogo de la tan. Fɔlɔ fɔlɔ an baw bɛ wuli an n'a musow u bɛ wuli ka yɔrɔ furan. Service bɛ an fɛ yan a bɛ yala n'a ye nɔgɔ yɔrɔ min na a bɛ mo fana sara bi ka bi ɲaki. E tɛ yɔrɔ kɛ cogo la dɔ b'a dilan dɔ b'a tiɲɛ dɔ b'a dilan dɔ b'a tiɲɛ. Ni jinɔgɔ bɛ mɔgɔw da la kɛnɛya tɛ se ka sabati banamisɛnninw b'a la fɛn bɛɛ b'a la. Nɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔ anw yɛrɛ de la. Parce que o bɛ sɔrɔ mun fɛ lamara cogo lamara tiɲɛna bɛɛ lajɛlen bolo.
dingɛ labɔ kuma de bɛ yen n'a y'o jɛ dɔrɔn baara bɛ kɛ fu de ye ji tɛ taa ɲaman cayara kojugu aw ka sugu kɔnɔna la jaban ji bɛ don mɔgɔw ka f'i ka so. Il faut juste que mɔgɔw ka patience ta u ka patience ta halisa an k'u dɛmɛ parce que u kelen tɛ an bɛɛ de don donc an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan inchallah sisan ka essayer ka faire de notre mieux ka an bɛɛ k'an janto yɔrɔ la yɔrɔ tɛ mɔgɔ kelen ta ye bɛɛ de ta don bɛɛ jɛ de don donc franchement mes ministère de l'environnement n b'u fo. fɔlɔ ɲɔgɔn bolo bɛ se ka une semaine ka ma ta mais bi an bɛ yɔrɔ min na diɲɛ don a bɛ ta diɲɛ don o don a bɛ ta donc o yɔrɔ la an b'u fo an b'u barika da ni yɔrɔ ye quoi. A bɛ baara min na a ka ɲi mais ne b'a ɲini a fɛ a k'i jija a ka mɔgɔw sigi quartier kɔnɔ u ka mɔgɔw sigi puisque n'anw yɛrɛ dama ko sisan ko an bɛ ɲɔgɔn fɛn dɔrɔn a bɛ kɛ kɛlɛ ye ni ko hali sisan ni ne tɛmɛtɔ sira ni ne ye mɔgɔ ye u bɛ ka ɲaman kɛ dingɛ kɔnɔ ne b'a fɔ est ce que yan ye ɲamankɛyɔrɔ la donc an bɛ sigiɲɔgɔnya de don donc mɔgɔ ka sɔrɔ ni mɔgɔ sera ka sɔrɔ vraiment min bɛ se ka o fɛn sugu ninnu fɛ n'i ye mɔgɔ ye dɔrɔn hali n'a kɛra kare kɔnɔ mɔgɔ ninnu ye k'u dɔw fɛn u ka mɔgɔw sensibiliser o de tun ka fisa. Gouvernement tɛ ka bɛɛ ta o mais anw bɛ quartier kɔnɔ an yɛrɛ bɛ cogo di service d'hygiène ko dabilala min kɛ dɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ minɛ bilen o de Mali nɔgɔ pewu sariya tɛ yen. Ni amaniw ni fɛnw donna la sisan ko dɔw bɛ yen u bɛ dabila quoi pratique dɔw bɛ yen u bɛ dabila pali furaw ni fɛnw min kɛ nin ye a fura b'an bolo koyi n'o ye jɛlenya ye. Madame Doumbouya Maramu Tangara ne ko yɔrɔ sahalew ani ni lafiya yɔrɔw a bɛ fɔ minnu ma ko espace vert o ko ninnu kɔni jɔngwala u b'a ka tunu maa yɛrɛ tɛ se ka i bolo si nin yɔrɔ kelen la k'a fɔ ko nin ye nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni a bɛ wele ko espace vert o fana o bɛ cogo di a b'a ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ o ko la. Bɛ ka ɲininkali in ɲɛna i y'a fɔ cogo min na yɔrɔ wulada in na kɔni an nana sigi bada la funteni bɛ bɛɛ la an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ espace vert ninnu dabɔkun ye pour que ka dugukolo sigidaw ka se ka nɛnɛkili yɔrɔw sɔrɔ mais n'i y'a jate minɛ bi o espace vert ninnu mɔgɔw kɛlen bɛ ka dankari lase olu fana ma i n'a fɔ u bɛ taa fɛn wɛrɛw sigi a kɔnɔna na i n'a fɔ u bɛ taga ka taga a kɛ ɲamanbɔnyɔrɔw ye donc o espace vert ninnu an kan ka fɛɛrɛ kɛ sisan an bɛna fɛɛrɛ de kɛ pour que ka se ka espace vert ninnu lasago n'o ye k'u sécuriser en même temps ka se k'u immatriculer pour que au moins mɔgɔw ka se ka nafa sɔrɔ a la parce que n'i y'a jate minɛ jamana wɛrɛw la olu ka espace vertw bɔlen dabɔra mɔgɔw ka lafiya yɔrɔw de kama mɔgɔw ka se k'u lafiya yɔrɔw la mɔgɔw ka se ka hakili sigi a yɔrɔ la donc n y'a fɔ cogo min na sigidaw poumons de don bɛɛ b'a dɔn kɔni yiri nafa ye mun ye ni yiri bɛ nɛma la na a bɛ na ni hakili sigi fana ye sigida kɔnɔna na donc o espace vert ninnu kɔni an bɛna fɛɛrɛw de kɛ sisan pour que k'u bɛɛ lajɛ fɔlɔ k'a lajɛ hakɛya jumɛn bɛ an bolo en même temps an ka se k'u sécuriser ani k'a lajɛ n'an bɛ se k'u aménager cogo min na. waati bɛ ka koron nka yanni o cɛ minisiriw ka laadala ɲɔgɔnye la a ye sariya dɔw ta ka ɲɛsin kasajugu sigida tiɲɛni walew ani ko wɛrɛw ma yala o sariya minnu ni a ye olu ta u bɛna na lawaleya wa. o sariya ninnu talen olu ma ta dɔ wɛrɛ la olu taara parce que an kɛlen bɛ ka dankari kɛ an ka sigida la n'i y'a jate minɛ an ka sanubɔyɔrɔw la bi an kɛlen bɛ k'a kɛ foyi tɛ réglementé yen nɔ mɔgɔw bɛ taa sanu bɔ illégalement sanu dingɛw bɛ bin mɔgɔw kan a bɛ bin musow kan a bɛ bin denmisɛnninw kan an b'an ka jidaw fana latiɲɛ an bɛ produits chimiques bɔn an ka jiw kɔnɔna na o de kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ani minisiriso damadɔ y'a essayer an fara ɲɔgɔn kan ka a lajɛ ka décision dɔw ta o de ye ka ordonnance dɔw modifier pour que au moins an ka se ka an ka kungo ninnu lakana en même temps an ka se ka an ka sanubɔyɔrɔ ninnu k'olu matarafa pour que mɔgɔw kana se ka kasara sɔrɔ a yɔrɔ ninnu na en même temps an ka se k'an ka jidaw bɛɛ protéger pour que ji ninnu ka se ka lakana cogo min na produits chimiques kana taa sera a kɔnɔ produits wɛrɛw kana na taa bin a kɔnɔ parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko bagan wɛrɛw de bɛ ji kɔnɔna ninnu na yiriw bɛ ji kɔnɔna ninnu na olu kɔni mago bɛ kɛnɛya ni sabatili de la.
Ayiwa Mariamu Tangara diɲɛ seleke naani baɲumankɛ tɔnw olu b'a ka wulikajɔw kɛ ka dɛmɛ kɛ ni nafolo dɔw ye yaasa ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw yalama Mali bi fɛn sɔrɔ o fɛn in na wa ni Mali bi fɛn sɔrɔ i bɛ se ka misali jumɛn fɔ projet kunda min n'i k'a dɔn k'a fɔ nafolo ninnu sɔrɔla ka don o la. diɲɛ seleke naani baɲumankɛ tɔnw kɛlen bɛ ka fɛnw de bila wari bondaw de bila minnu b'a to wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlen bɛ ka jamana minnu sɛgɛn u ka se ka o wari ninnu sɔrɔ cogo min na mais a dɔw wari sɔrɔli fana gɛlɛya b'a la parce que n'i y'a jateminɛ fɔn caman bɛ yen nɔ pour que i k'a sɔrɔ i bɛ tɛmɛ sira caman fɛ mais o kɔni o n'a ta o ta an ka service dɔ bɛ yen nɔ ko agence de l'environnement et du développement durable n'an b'a wele ko AEDD olu kɔni olu sugantilen don wari ninnu ɲinini yɔrɔ de la pour que u bɛ se ka nana ye an bɛ se ka projets financer cogo min na o kɔnɔna na o de la AEDD kɔni sera ka fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ sabati pour que BNDA n'o y'an ka banque dɔ ye pour que o ka se ka accréditer fond vert la donc o fond ninnu an bɛ se k'a ɲɛfɔ fond vert bɛ yen nɔ fond d'adaptation bɛ yen nɔ ani fond pour l'environnement mondial ani fond wɛrɛw caman minnu bɛ yen nɔ mais AEDD kɔni ka baara ye mun ye ka se ka fond ninnu mobiliser pour que projets ka se ka sigi sen kan walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka se k'u tanga wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔnɔna na donc AEDD yɛrɛ ka processus d'accréditation au fond d'adaptation o fana bɛ sen na en même temps BDM fana ta bɛ sen na ani fana projet caman nana sisan nɔ minnu bɛ ka na minnu kan ka daminɛ fana n'o ye projets ye minnu kɔni dabɔra ka se ka sigidaw lakana ka kungow lakana projet de restauration des terres dégradées bɛ yen nɔ projet initiative bɛ yen nɔ d'adaptation de lutte contre les changements climatiques olu bɛ yen nɔ projet wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ agroforesteries ni projet agricoles ka dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ mun bɛ énergie renouvelable fana kan donc o projet ninnu caman AEDD kɔni bɛ ka mobilisation kɛ pour que o projet ninnu bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔna na ani ka jamanadenw dɛmɛ. I bɛ se ka baarakɛlen dɔ fɔ an ye o projet ninnu na minnu bɛ se ka yira ɲɛŋɛ o baarakɛlen minnu bɛ o projet ninnu na o ye projet sécurité climatique ye par exemple o projet bɛ intervenu Mopti région na ani San région na Douanza fana b'a la ani Bandiagara o projet kɛlen bɛ ka yirituruw boloda en même temps ka se ka baw kisi ani ka réalisation wɛrɛw kɛ ka foragew sen ka nakɔw fana sɛnɛ musow ye o projet bɛ yen nɔ projet wɛrɛ fana bɛ yen mun tɔgɔ ko projet de restauration des terres dégradées bi na o projet financelen don ni Banque mondiale de o projet in logelen don an ka département de kɔnɔna na donc projet in kɔni a kɛlen bɛ nafasɔrɔ sira ye an ka communautéw ma parce que projet in kɛlen bɛ ka baara caman boloda a bɛ sous projet wɛrɛw financer kɔsani in na an taara Mopti an taara gouvernorat sira an taara o labɛnni na o baaraw daminɛ la an taara o la projet in na en même temps ba kɔnɔna na fana ka ba curé baji curé pour que bateau bɛ se ka tɛmɛ ka se danganda la o fana baaraw bɛ projet in kɔnɔna na ani ferme agricole communautaire intégrée u kan k'olu fana aménager pour que ka se ka nafa di jamana kɔnɔdenw ma ani minnu kɛlen bɛ ka sɛgɛn wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔnɔna na ani fana an ye kɔsani na an ye sous projet signature des conventions de 118 sous projets donc an y'o fana kɛ o hukumu kɔnɔna na c'est pour que ka producteurs dɛmɛ minnu bɛ jɛgɛ baaraw kɛ en même temps minnu bɛ valorisation des produits forestiers non ligneux minnu bɛ baara kɛ o kɔnɔna na ka se k'olu fana dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na Banque mondiale ka équipe dɔ tun nana kɔsani na u y'a yira k'a fɔ ko nin projet in kɔni sous région bɛɛ la nin projet in kɔni kɛlen bɛ ka avancer kosɛbɛ n'o ye projet de restauration des terres dégradées. Mun bɛ i bolo nin waati in na ka fɔ faso jama ye sigida lakanani baaraw sabatili la? Ayiwa wele mun kɔni bɛ ne fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o de ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina kɔni ye mun ye sigida ka se ka lakana bɛnsɛya ka se ka sabati mais a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa wulikajɔ kɔ wele mun bɛ ne bila o de ye k'a fɔ k'an ka bila an kunna ko sigida lakanali bɛɛ de ka baara don mɔgɔ kelen ka baara tɛ an kana fɔ ko gouvernement ka baara don an kana fɔ ko collectivités ka bɛɛ de kan ka jɛ gouvernement wo jamanadenw wo bɛɛ de kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka sigida lakana n'an sera k'an ka kungow matarafa k'an ka kungow kisi an de b'a nafa sɔrɔ
n'an sera k'an ka jiw kisi bi an de b'a nafa sɔrɔ parce que ji ninnu u kɛlen bɛ ka nafa mun las'an ma Ala dɔrɔn de b'a dɔn. An bɛ jɛgɛw mɔ a la, an bɛ sɛnɛw kɛ n'a ye, an bɛ tila ka nakɔw fana sɛnɛ n'a ye, an yɛrɛ bɛ hali bateau boli ji in sanfɛ a bɛ k'an ka siraw fana ye. Ayiwa Mali telesoba filɛbaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu sigira ka nin baro in filɛ ani ka a fɔtaw lamɛn. N'Ala sɔnna ma nin tun ye Malikura taasira ale kɛnɛ sigiko sabanan ye min kan an ko bɛ ka wele bila minisirima ni ale bɛ sigida lakanani bɛsɛya ani k'a dɔn yiriwa badabada o sabatili kunna n'o ye Madame Doumbouya Maramu Tangara ye. An bɛ minisiri yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn ka baarakɛɲɔgɔnw fo ka équipe de production fo ka foli cun ka sumaya ka bɛrɛbɛn ka di Mali den bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ i k'a dɔn Mali telesoba lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn insha Allah ni ɲɔgɔn na kɛnɛba wɛrɛw kan. Ayiwa nin bɛ dan sigi an ka su in na kibaruyaw la jani ale sanfɛ k'aw hakili lajigi dɔrɔn k'a fɔ ko sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 12 ka taa se fo a kanɲɛ 13 ma ani Modibo Mayo Makalu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kuma tɛ su in na baara min kɛra Lomekaw fɛ yen n'o ye AES maaw olu ye da 10 min kɛ ka bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko Burkina ko jɔyɔrɔ tɛ se ka di ale ma an n'an da don o la sini sɔrɔko ta nasira fɛ an kan ka baara minnu kɛ ani an ka jamana yɛrɛ kan ka se ka baara minnu kɛ bingali min kɛra Kayikaw fɛ yen o kɔlɔlɔ min fana sɔrɔla ni Ala sɔnna ma sini an n'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ni Modibo Mayo Makalu ye Ala ka dugu ɲuman jɛ i ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ Falaye Keyita tun bɛ yan ni Keba Jalo ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka an ka jaw n'an ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min Ala ka sini jira an na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45